ka jamana bɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kɔnɔ ka da lakanabaliya kan mankan caman b'a la atɛkiw bɛ ka caya fan bɛɛ an tun b'a fɔ ko kɔrɔnfɛla a kɛra camancɛ la ye sisan a jiginna Bamako fo ka tɛmɛ Bamakɔ la ka se fo Yoroso yan fanw fɛ donc o kɔrɔ ko jamana yɛrɛ bɛɛ de segulen bɛ jamana yɛrɛ bɛɛ de ɲagaminen bɛ ni ataki ninnu bolo bon ni jamana bɛ nin problème kɔnɔ a bɛnnen bɛɛ de jamanadenw k'u hakili kɛ kelen ye fɔlɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ka dɔn min ka ɲi an ma min man ɲi an ma ni jamanadenw minnu bolo di ɲɔgɔn ma ka taa hakilina kelen kan ni mɔgɔ o mɔgɔ ni hakilina wɛrɛ donn'o kɔnɔ jamanadenw b'a dɔn mɔgɔ min ye mɔgɔ min ye tagabolo min ye tagabolo min ye et puis mɔgɔ bɛ se ka jɛ ka labɛnw kɛ pour que ka nin ko gɛlɛn ninnu kunbɛn sɔrɔdasiw b'u ka baara la mais a dagalen bɛ population civile fana ka sɔrɔdasiw dɛmɛ baara la ka information saniyalenw di ɲɛmɔgɔw ma sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se ka baara kɛ ni min ye ka kuma dafalenw fɔ jamana kɔnɔdenw ye u bɛ se ka baara kɛ ni min ye min bɛ se ka nin ko ninnu fanga dɔgɔya k'a fɔ ko mɔgɔw kana regroupement kɛ mɔgɔw kana to ka ciw la u bɛɛ ne hakili la u bɛɛ ye ka jatigɛ nati jama kɔnɔna na alors que armée bɛ a ka baara la mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ jamanadenw ko bolo di ɲɔgɔn ma jamanadenw mana bolo di ɲɔgɔn ma parce que hali n'a fɔra k'aw ka famille bɛ na attaquer ni dudenw bɛɛ bɔra ka n'u fara ɲɔgɔn kan attaque tɛ fangaba sɔrɔ mais ni jamanadenw fara-faralen don dudenw fara-faralen don n'o du bɛ attaquer a bɛ kɛ problème ye quoi donc attaque minnu bɛ ka kɛ la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que minnu bɛ attaque ninnu kɛla a bɛɛ ye malidenw de ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u kɛlen bɛ k'u bila kɛrɛfɛ politiki bolow kan u kɛlen bɛ k'u bila kɛrɛfɛ sira wɛrɛw fɛ k'u sen bɔ jamana ko la k'u da bɔ jamana kuma la donc o mɔgɔ minnu diminen i b'a sɔrɔ o mɔgɔw cɛla sababu ɲumanw bɛ yen minnu bɛ se ka kumatigiw ye ani ni banbagaci ninnu cɛ parce que banbagaci ninnu ye dugudenw de malidenw de don fan wɛrɛ mɔgɔw bɛna fara u kan ka da u ka hakilina ta o kan mais a fanba bɛɛ ye jamanadenw ye ne hakili b'a la an ka mɔgɔbaw dɔw de la k'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw de la k'a fɔ mais an bɛɛ b'u dɔn u n'an bɛnbaw ni fɛnw ye ekɔliw kɛ dɔw y'a kɛra an ka professeurs ni fɛnw ye donc ni banbagaci ye olu de ye o kɔrɔ tɛ ko ninnu an tɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnya in kan ka nati cogoya bɛɛ la parce que dialogue national inclusif la a kuma fɔra apparemment ANR mun fana kɛra Assise nationale de réconciliation c'est pas a kuma kɛra o fana kɔnɔna na donc dialogue in ye koba de y'anw bolo tubabuw ko kuma sɔn dialogue in ma ni tubabuw ma sɔn dialogue ma parce que attentat kelen fila de bɛ k'olu ka olu bara mais an ta ye don bɛɛ de olu ta ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila avion ta ka taa tiɲɛni k'u bara mais an bara jamana kɔnɔ yan an yɛrɛ ni minnu bɛ si ani minnu bɛ dumuni kɛ olu de bɛ se ka wuli tuguni ka marifa ta donc a dialogue ye anw ma nécessaire de marifa ye tiɲɛ ye kɛlɛkɛminɛnw ye tiɲɛ ye mais fɔɲɔgɔnya fana ɲɔgɔn tɛ dɛ parce que hali kɛlɛ kɔfɛ fɔɲɔgɔnya fɔli de bɛ na dialogue de bɛ na dagalen don ani ka ɲini ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ u ka kuma ɲɔgɔnyaw daminɛ rapidement pour que nin banbagaci wale ninnu ni jatigɛ wale ni mɔgɔ fagaba min bɛ yen joli bɔnba min bɛ yen a ka jɔ jamana kɔnɔna na ne kɔni ka min privilégié o ye dialogue in de ye ka kuma ɲini joona ka kuma amorce fɛ u ka hakilinataw n'u ka fɛnw dɔn n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ kɛlɛ la ala tɔgɔ kama anw dun fana a 95% an ye alisilamɛw de ye an ye kuranɛ kalannaw ye an ye kuranɛ durusilaw ye an ye diinɛ bolo tagabalaw ye mali yɛrɛ ka culture yɛrɛ an tagabolo yɛrɛ y'o ye bon an n'olu bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn ka taa se fo niveau de la cogo jumɛn donc n'u taara pratique u bɛ fɛn dɔw nɔfɛ n'an sigira ka kuma an fana ka dɔnnibagaw an ka ulémaw fana ka ɲɛfɔli k'u ye politique mɔgɔw ka ɲɛfɔli société civile mɔgɔw fana ka ɲɛfɔli kɛ an k'u fana lamɛn an ka ɲɔgɔn lamɛn je crois que o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka kow basigi fɔlɔ yani an ka bɛnkan kelen sɔrɔ ka tagabolo kelen sɔrɔ an yɛrɛ la mais ka a bɛɛ kɛ kɛlɛ o ye activité kelen pe ye parce que n'i ye misali kɛ Colombie ta FARC ni olu kɛra ten a kɛlɛ san 30 san joli 40 ko olu dala ye n'i ye Basque ni ETA ni fɛnw ta Europe a kɛlɛ ye mun k'u da la kɔlɔkɔlɔ tɛ a bɛɛ labanna dialogue in de ma mais pourquoi anw tɛ taa dialogue la sisan an fana ta in bɛ sen na a mɛnna dɛ a mɛnna n'an b'a la MINUSMA bɛ yan ni san 9 Faransi bɛ yan san 9 mais o kɔrɔ bi san 9 kabini bien avant a kɛlɛ b'an da la donc ni u b'an fana da la an fana ka dialogue amorcer an kana bɛɛ kɛ kɛlɛ ye
dialogue bɛ caman ɲɛ a fana na kuma bɛ caman ɲɛ hakili la. I ye politiki ɲɛmɔgɔ an y'a fɔ ten kuma daminɛ la processus électoral n'o ye kalata ko fɛɛrɛw n'a baaraw bolodacogo ɲɛfɔra jamana marabagaw fɛ ka se nin sisan ma kalo 1 ɲɔgɔnna tɛmɛna kibaruyaw fɔlen kɔfɛ labɛnw b'a la ka b'u nɔ na wala u t'a la ka b'u nɔ na aw hakilila ye jumɛn ye aw ka tɔn kɔnɔ? An ka tɔn kɔnɔ baara bɛ ka bɔ a nɔ la parce que autorités ye layidu fɛn fɛn ta fo bi an o bɛ ka sira tagama ne bɔtɔla filɛ réunion dɔ la CICB la o bɛɛ ye toujours kelen ye parti politique ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kun invitelen bɛ o kɛnɛ fana kan an ka taa an da don constitution kuma la min ye processus électoral ye kabini u y'a fɛn daminɛ an da donnen b'a la parti ɲɛmɔgɔ bɛ wele la an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba an bɛɛ dafalen bɛ kɛ an b'a discuter ka fɛn ta donc ko caman de kɛra la a bɛ se k'a fɔ ko a tagabolo ka ɲi n bɛ kangari dɔ da ladilikan min di mɔgɔw ma mɔgɔw ka sabali k'a ye k'a fɔ ko élection fɔlɔ ma se ka bɔ ko kɔrɔ ko ni fɛn fɛn fɔra ko bɛ bɔ u senkɔrɔ an ka da ɲɔgɔn na ni kumakan minnu fɔra k'a dɔn k'a fɔ an maliden ɲɔgɔn de y'o kumakan ci bon fɔlɔ minnu ma tɛmɛ a ma tɛmɛ a n'a sababu a ma tɛmɛ minnu fɛ u jo don u jo tɛ an kɔni fɔ k'an bɛɛ wɛrɛ kɛra tuguni an ka taga n'o ye mais ni banbaga fɛn danabaliya nana ka bonya ka se niveau dɔ la a bɛ mɔgɔw bila kumaw fɔ la est ce que a bɛna kɛ non an kana taa n'o base ye an bɛ taa ni base min ye a bɛ kɛ layidu tara k'a bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye layidu tara anw yɛrɛ ye an yɛrɛ sen donnen b'a la an da donnen b'a la a kuma bɛɛ la ten inclusion min fana fɔra ko ka bɛɛ ladon fanga kɔnɔ an bɛ insister o de kan kosɛbɛ kosɛbɛ a kana kɛ nin processus électoral a n'a tagabolo la i n'a fɔ ni mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu kan k'a fɔ a bɛ non bɛɛ jɛ ko de don ni bɛɛ donna nin ko in na transition in na parce que transition o de ni bɛɛ donna a la kɛlɛ bɛ dɔgɔya hakilina caman bɛ na a bɛ kɛ fɛn nafama ye ni kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ mais anw faralen donc hali ni hakilina ɲuman taara mɔgɔw bɛ duti parce que n sen ma don a la a taara n kɔ donc an ka toujours danaya ta ka da autorités kan le fait que u bɛ ka ɲini cogo bɛɛ la ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka nin baara kɛ u k'u fana k'u jija ne bɛ appel lancer autorités la inclusion minnu b'a fɔ a kana kɛ da la kumani ye ten a ka kɛ dans les pratiques n'o kɛra réalité kɔnɔna na walahi maliden bɛɛ bɛ bolo di ɲɔgɔn ma parce que ni politiki mɔgɔ ninnu fɛn filɛ minnu bɛ kɛlɛ la minnu bɛnnen don minnu bɛnnen tɛ nin bɛɛ ye école kelenw de kɛ nin bɛɛ ye jamana kelen denw de nin bɛɛ ye buramaw ni sinjimaw ni fɛnw de faralen ɲɔgɔn kan politiki ko di fɛn de bɛna mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na a bɛ minnu kɔnɔ ko an de don n'anw don anw man ka bɔ a la mɔgɔ si tɛ bi transition de don donc sɔrɔdasiw nana pour un arbitrage hakilinaw de b'u la jamana ka taa sira min fɛ politiki mɔgɔ minnu mana gɛrɛ u la o politiki mɔgɔw kana bila u kunna k'a fɔ k'olu ye gagné élection de la u gagné urne de la u ka sabali u k'a dɔn k'a fɔ n'olu gɛrɛl'u la mɔgɔ wɛrɛw kan ka se ka gɛrɛ parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc ni jamajɛ fɛn de transition y'o de ye processus électoral min bɛnalen bɛɛ k'i wasa don an ka kuma parti ɲɛmɔgɔw an bɛ se ka voie de recours bɛɛ ka caman b'an bolo sira caman bɛ yen an bɛ se k'an kumakanw lase jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ se k'an kuma lase jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma donc an bɛ k'an wasa don a la parce que bɛɛ y'a fɔ ko on soutient la transition mais i tɛ se ka fɛn dɔ soutenir ka tila k'a ye o ko bɛɛ ye ko jɛngɛnen ka danger ye complot ye fɛn bɛɛ la o ti ko bɛnnen ye donc fo hadamadenw ka da ɲɔgɔn na de donc an maliden dama don f'an ka da ɲɔgɔn na surtout insécurité min fana nalen bɛ ka fara a kan o de la n b'a fɔ n ko kɛra le positionnement politique jɔyɔrɔ kɛlɛw ni ko banbaliw ni ko kɔrɔ lawuliw ni fɛn ninnu ni jamana min bɛ nin problème kɔnɔ o jamana o politique ɲɛmɔgɔw u ka olu to kɛlɛkɛ kuma ye politiki kɛlɛw bɛ yen o bɛ kɛ sira wɛrɛw fɛ tɛmɛsira caman b'o la mais o kana se jama ma parce que n'a sera jama in ma a bɛ jama jigi tigɛ an dagalen tɛ an minnu politiki mɔgɔ min bɛ fanga kɔnɔ o i t'a kɔnɔ a dagalen tɛ jama ɲɛmɔgɔ si ye i ka jama jigi tigɛ i ka jatigɛ labarika ka da ninnu na ni bɛnbaliya ye bɛnbaliya ninnu ka da kɛrɛfɛ an ka ɲɛsin jamana in ma parce que an bɛ processus électoral min fɔ à la fin mɔgɔ min bɛ kɛ président mɔgɔ si tɛ se ka pronostiquer bi k'a fɔ karisa de bɛna kɛ karisa président la fanga ye ala ta ye a b'a di min ma n'a y'a dɔn ma a ko a ye masakɛ bonya a n'a ka sariyaw bonya an y'o kalan alikuranɛ kɔnɔna na donc ni min bɛ fanga la an ka taa n'o ye ka danaya ta ka taga n'a ye ni min tɛ bɛn an b'a fɔ mais kɛlɛ banbali jɔyɔrɔ ni fɛnw nɔfɛ ani ɲɔgɔn lakari ɲɔgɔn lagosi
kɛlɛ wɛrɛ bandala mugu bɛ ka ca an na an yɛrɛ bɛ dala mugu ci la an yɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn nege bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ an bɛɛ balima ma a bɛɛ bɛ kɛla mun nɔfɛ en principe Mali nɔfɛ donc n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ka kɛlɛ wuli ka dafarinya kumaw ni fɛnw wuli jamana kɔnɔ ka sɔrɔ kunko wɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ bɛɛ da la i yɛrɛ kan ka dute i ka jamanadenya la dɛ a man di n ye k'a kuma fɔ ka dute mɔgɔ jamana la mɛ ni nin tɛ mɔgɔ si kɛlɛ kɛ kuma ye n'i y'an bolo di kuma de ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka problème bɛ na an bolo kunbɛn. N'i ko président Amadu Sangare ka kumakuncɛ kuma fɔ o bɛ kɛ jumɛn ye? N ka kuma fɔ toujours n bɛ bi n ye sɛbɛnni caman kɛ bɔlɔlɔw fɛ sɛbɛnni bɛɛ bɛ taa mun nɔfɛ union bɛn n bɛ a ɲini karamɔgɔw fana fɛ an ka dɔnnikɛlabaw n b'a ɲini u fɛ ani an ka kuma donsow bɛ yen n b'a ɲini jeliw ni fɛn fɛ a tuma sera sa u ka jamanadenw kalan tuma sera u ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔya jamanajɔ la jamana lakari de don donc u ka dɔnnikɛbagaw ni karamɔgɔw u ka ɲɛɲini kɛ jamanadenw ka kalan ɲɔgɔn na ni jamanadenw kalan ɲɔgɔn na an bɛɛ bɛ problème affronter ɲɔgɔn fɛ n b'o de fɔ ni kasi kun y'an sɔrɔ an bɛɛ bɛ kasi ɲɔgɔn fɛ ni yɛlɛ kun y'an sɔrɔ an bɛɛ na yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais dɔ bɛ kasi dɔ bɛ yɛlɛ jamana kelen kun kan o jamana taga ka gɛlɛn ɲɛfɛ donc an bɛ Mali ko de la minnu mɔgɔ o mɔgɔ baara ye mɔgɔ dɔgɔyaw ni fɛnw ye réseaux sociaux ni fɛnw sanfɛ ko parce que u bɛ karisa soutenir soutien de Amadi soutien de Sagabilen soutien de Burama Bilen an ka jija an ka kɛ soutien Mali ye an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ kɛlɛ la olu mago b'o la jamana denmisɛnnin minnu bɛ nalen anw kɔfɛ olu mago bɛ ka jamana basigilen sɔrɔ u ɲɛ ka da diɲɛ yɛrɛ tagabolo yɛrɛ kan fana kan tuguni diɲɛ mɔgɔw bɛ ka Mali sɔrɔ Mali bɛ cogo min na kɔrɔlen bonyadugu hospitalité dugu an de ye tɔgɔ in bɛɛ di farafinna ma mais n'an m'an kɔlɔsi an bɛna tɔgɔ jugu yɛrɛ bɛɛ ta ka da bɛnbaliya min b'an bara donc wajuliw fɛ karamɔgɔbaw minnu bɛ yan n'u dɔnnen don kosɛbɛ minnu b'a fɔ an da tɛ politiki ko la aw da tɛ politiki ko la aw da ka don a la sisan dɛ n'aw da ma don a la sisan jamana in bɛna firi a politiko sababu la k'aw sigilen to a kunna wajulikɛla yɛrɛ ɲɛnama tɛna sɔrɔ u bolo dɛ donc n b'u bɛɛ invité ka bɛɛ ka fara dɔnnikɛla bɛɛ ka fara bɛɛ ka ji kɛ ji dɔnni k'i min fɛn na tɔgɔ i min ji n b'a fɔ cogo min na bamanankan na voilà justement ni ko voilà sumani i koli ji la pour que jamana in ka taga bolo kelen kan quoi donc n ka fɛn laban dɔ ye quoi ala ka basigi nati jamana kɔnɔ ala k'an kisi jahadiba ninnu ma